Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma malion, ambao kau parkada abalma keni au dengedo amarasila juri chercheur. Noga soro au bien me fait aka ker chamambla. Ay ker chamambla aka shem aka tiki. Ay ker bla a partager groupe WhatsApp, groupe Facebook pour que amena information tellement mindi auma ou kana seka signaler a information essayer famu ou kana comment dirais là ou qu'on a fait une audience perturbée. Donc bien mercredi 1er novembre 2023. Bon, nouvelle Kadi Kidal. Les nouvelles elles sont bonnes, elles sont très bonnes depuis Kidal. Nouvelle Kadi bon ayaw akli sigi aka aw jigi sigi. Kabako beke Kidal. Kunu kabako kera Kidal foka nunu sauta dafa flala foku sa. Uta, c'est-à-dire nous Mali armée trop mais Fabe son ado chamana quoi. Mali armée trop meli eklo la Fabe dun chamana. Minisma ka kambla ani Mali ani Kidal sangolo beka ke avion yi. Ashima Qur'ani chie. Balmo révélation badene be armée fenke minte exploit. Kidal flimu anwara kaba. Kidal ko abana kaba 90% abana kaba. Balmo Kidal ko 90% a ko nogara. Minisma ye janfa min kɛ kunu. Balmo amena ndado a janfa fana la. Ka janfa da aw klo kan. U y'a kɛnɛ ŋaniya ni laɲini min ye. Ka Mali armée la retardé. Balmo olu t'a dɔn. Kabiri u ye baara min kɛ Agilok o y'a sɔrɔ Mali tilala Kidal baara la. Kabiri Agilok minisma ye janfa min kɛ Mali tilala amena ninnu bɛɛ ye titre de. Je veux le maximum de partage. Aïe kerbla, aka j'aime, aka ou digi kojugu, est-ce qu'il y a famu? Donc, amena kananda dola, ani francibe janfa mina, ani terroriste were jigi laba e mouye, ou jigi te kele gane. Nous jigi be kore de kamina ou fana fo aouye. Donc, kunu opération blé bau de kera. Donc, je veux le maximum de partage. Aïe kerbla, aka kerbla. Quand on a shérif qui faut chaque shérif qui a mis à être kabako fratigi. Alors shérif qui so kabako fura la fura mununa ka impana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi. Shérif qui a numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Quand on a kutubu nanga wali faut chekou la sana kane pele abeseku. Atita ati mogochi me koko na gelara malikola wilibe ke ka segere chekou be ka do ke bi ame wakati na wallahi abe do la mali armée ka dengue faut chekou fitini. 2000 kofora ka combien vraiment affolé ni tarasegu ni ma la sarakana ejija ina denga ganyo ka sheku sigoro fo ko mugadama kamara aka foli o belebele be yani oro la sego autorité morale kisse ka fena fo balmo ay partage a fanga boyan ka shek sala fo kanjalo ale re fay segu dawda kanjalo fo yan fo tubakura morke ka kuma manjani mo munu mo bala amba ka numéro duma inbox la o temale kanga karamogo belebele fo noye Bozo Mori karamogo Mamadou Famanta balmo Bozo Mori wallahi dalu babulu Bozo Mori doni babulu Bozo Mori abna déplacement belebele ke Abidjan le 5 novembre Abidjan ka be mogo be Bozo Mori la ijija est-ce qu'il y a femme ika ka numéro ta banga page ka Abidjan ina be se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa Mali fan pe o numéro kelen ni mogo bala e ba sɔrɔ donc balmo ama la sisa ka don est-ce qu'il y a femme ama la sanga do anga vidéo konnala bolmo kunu Mali opération Mali armée opération blé badeke la plus grande opération aérienne de l'histoire du Mali kunu Adam la Kidal Mali armée avion min déployé Kidal opération en bolmo akacha plus de 50 avions de combat. Agacha avion bidoué, est-ce qu'il y a famou 50 avions de combat. Mali armée, est-ce qu'il y a famou oui, avion moun déployé kunu. Kidal kelela. Agacha plus de 50 avions de combat. Des hélicoptères d'attaque. Est-ce qu'il y a famou des drones TBD armés de missiles. Balmao, des super Ticano, des Sukhoi 25, Sukhoi 27. Balmao, kunu aba kalama ka fanga piloto. Où est-ce que vous avez essayé de faire un fait? Il va y avoir un objectif d'amoubli minga. Combien de mobili détruits? Doy mena ay noye kan tonema. Doy fene bena noye kan tonema. Mena nga baraba.
tellement que avion saturera de MINUSMA ye kan dabo janfa min kama balmo a janfa a seginu yɛrɛ ma quoi même une fois ouais kan di pour que terroriste ma mɔgɔw kana ka kan occuper balmo mun ka di an ka drone ye mun ka di an ka pilote ye u ka mɛn k'a fɔ ko terroriste kulu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ah balmo albatros pilote fu bɛ yɛlɛ drone pilote fu bɛ yɛlɛ troupe faralen ɲɔgɔn kan balmo ennemi est à découvert ennemi visage donné do à la position donné do u talen bɛ Kidal kan kɔnɔ armée ye bɔrɔntɔli soso la balmo caman bɛ ka boli ka t'i ka mobili dogo sokɔnɔla la ka boli armée ye bɔrɔntɔli sigi depuis 30 km ka don Kidal yɛrɛ kɔnɔ fɛn o fɛn qui est véhicule armé ko mugu ni marifa b'i kunna katikati mugu ni marifa b'i kunna balmo kunu Mali armée y'a kilancɛ bɛɛ jigin balmo su min bɔra kunu Kidal kɔnɔna la a tɛ se ka lakari opération aérienne minnu kɛra balmo a ye terroristes ka mobiliw halaki de quoi France y'u nɛgɛ ka système de défense anti-aérien fɛn fɛn d'u ma balmo kunu a bɛɛ détruira u ka véhicule baden de tiɲɛna MINUSMA ye véhicule blindé fɛn fɛn d'u ma a véhicule blindé a kilancɛ bɛɛ calcinera est-ce qu'il y a faamu balmo kabiri te Aguelok u bolila ka kan dili min kɛ Mali armée y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ o kɛlen de kɛ Kidal donc armée tilala Kidal baara la depuis MINUSMA ye janfa min tigɛ Aguelok o y'a sɔrɔ Mali armée a tilala Kidal baara la o de la armée ye communiqué kɛ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko MINUSMA ye nin baara min kɛ janfa don u ye Nations Unies ka sariyaw sɔsɔ u m'u ka layidu timɛ u kun bɛnna min kan ko kan bɛ di wagati min na k'a ma di o la ko diɲɛ mɔgɔ ne ye aw kɛ seere ye aw bɛ n'a ye de n'a ye min ye o ye ne armée ka baara kɛ n'o ye ko n bɛ fɛn bɛɛ fɛ armée ko k'a bɛ fɛn bɛɛ fɛ fo k'a fɔ k'a ka opération lajɔ parce que ale ma kɛlɛ la wuli dɛ a ma kɛlɛ déclencher armée kun bɛna t'i sigi kan kɔnɔ de ani mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na a bɛ terroristes de kɛlɛ u ye kan bilali min kɛ k'a di MINUSMA k'a di terroristes ma k'a di terroriste sema mɔgɔw ma Mali armée ko bi ale bɛ wagati min na n balimaw diɲɛ mɔgɔ bɔra a kalama wa nin kɔrɔ de ye ko kan dira terroriste ma ni kan dira terroriste ma mun de kan ka kɛ i bɛ terroriste bɔrɔntɔ de donc droit de l'homme mɔgɔw k'u da bɔ an na communauté internationale mɔgɔw k'u da bɔ an na parce que bi terroriste sema mɔgɔw u jigi bɛ de sisan ko ni Mali armée ye nin opération kɛ ko musow bɛ sa denmisɛnninw bɛ sa u b'olu image ta ko bɛ taa Nations Unies na ka taa résolution dɔ voter mais n balimaw a y'a hakili sigi u mana taa Nations Unies na cogo o cogo Russiw bɛ yen n'u ko k'u bɛ résolution ta ka Mali sanctionner ko parce que k'an bɛ ka terroristes faga k'olu satɔ la ko dɔw sara o la population civile balimaw n'u ko k'u b'a résolution ta Russie b'i sen d'a kan donc kunu armée ye opinion nationale ani opinion internationale MINUSMA ye janfa min kɛ diɲɛ kɔnɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ka terroristes wele bɔ ka kan filɛ nin ye ka kan kile ta k'a di terroristes ma u ma dan o ma dɛ u taatɔ u ko carburant fɛnɛ bɛ ja u taara ka carburant to u ka carburant minnu bɛ u ko carburant bɛ k'u ka taa carburant stock ta k'a utiliser donc o de siratigɛ la u ye nin baaraba bɛɛ kɛ Mali armée ma Mali armée y'a to u donna kan kɔnɔ u ja gɛlɛyara mais i b'a dɔn k'a fɔ hakili ka sɔrɔ fɛn min dar'u ka Aguelok kan kɔnɔ u kan k'a dɔn balimaw kunu sufɛla fɛ balimaw an ka avion sufɛlama de ka jugu n'u tilefɛlama ye il paraît qu'an ka pilotes i b'a ye k'a fɔ sufɛ frappe de ka d'u ye ka tɛmɛ tilefɛ frappe kan parce que sufɛla la muso ni denmisɛnninw bɛ taa u da o sufɛla la population civile b'u da o sufɛla la e t'a dɔn avion bɛ k'i ye cogo min na sufɛla la avion i tɛ a mankan mɛn c'est indétectable des radars balimaw kunu drone ye kabako lamaga a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔna la véhicule lourd fɛn fɛn tun bɛ terroriste ninnu bolo balimaw a véhicule lourd bɛɛ u y'a bɛɛ anéanti force spéciale bɛ ka progresser u bɛ ka yɔrɔ cadrer u bɛ ka ville cadrer balimaw terroriste baden de bolila ka don Mauritanie an bɛ wagati min kɔnɔna la u ka élément baden de bolila ka don Mauritanie bi an bɛ wagati min na dɔw y'u kun da Algérie kan an t'a dɔn n'u sera ka don donc i b'a ye MINUSMA ye janfa min kɛ terroriste u yɛrɛ binna u ka janfa kɔnɔ parce que u nana ka u regrouper ka kan kɔnɔ a ye image minnu ye balimaw fo k'u sa u t'a sen fila bi Mali kan bɛ aw ɲininka o est ce que a ye terroriste ka image kelen kan kɔnɔ u b'u yɛrɛ filmer n'a ye
à part population civile be kata mina minta olu klale minanta la on terroriste ou tara kata kamena balmo Kidal kan a coordonné a position a fait bébé Mali armée boulot Mali armée klala bara berla Kidal c'est Kidal opération a bana avec les Douroubo quoi c'est tactiquement stratégie de guerre là militairement ou klala Kidal opération là quoi et c'est avant Kidal opération baneno a toi dron avec a bara mounier oye avec a film ne l'a différé la film baneno balmo Suko ou pour drone yake, hélicoptère ou yake, super ticano yake, mbalmo, un avion de reconnaissance, en même temps, un radar mounou, a baissé la coronfela la bia, bébé qui donne alentour là, balmo mouvement fait bébé a bé détecté les nous. Choumi mbora kun terroriste là, nous avons mobilé mindiana, balmo, qu'elle est une banane déjà beki aklisiki qui jiki. Ah, kounou sona mali armé, ministre. Wallahi, ou ta donc comme Mali. Stratégie technique là, stratégie tactique là. Mogota un chef d'état-major Bono et général Oumar Diarra. Balmo avec stratégie militaire dont trop. Il veut gawa to ga regrouper. Il veut gawa to ku frangonga. Il veut gawa to eskia famu. Ou ka véhicule tianyonga. Quoi o ko le kamne. La. Balmo, ore la jahanama jukunuka. Ore la perti donuku. Avion munu men bolero kunteun. Avion kumacha de sangolo la bolero de kunteun. Ita do ebe bolkata oromina. Amo la venanga duguma mo chupala la. Munu bolbagato no le échappera. Ita be force spéciale ou sigile ou be o camouflele. Ado camouflele niya e chenchen na itani chenchen bo ado yona. Peka itjikisiki. La situation elle est sous contrôle. Ministre et Janfa minge Janfa segenu erema. Ministre ka Janfa retournera contre la ministre elle-même. Aïe maintenant fait douma wala abe détruira. Abe détruira. Bon abe nouvelle douma ou mais bi akachala fait bi kase cinéma. On est armé communiqué minga abe na nouvelle douma ou mais ko beka iakli sigi beki tiki sigi beka Mali armée soutenu kamo fait doni mbaka fait c'est mina ake ika do ke Mali armée ko film bana pratiquement nga bangwa film bana balmo ni terroriste ni seku me uye kuno ni ukun shira herela sang ma sura ku me image uye apenala jo ma shirela wallahi ma shirela kuni jiginuga jahanama jiginuga ama image te bo lere ni fen uye kamuno attaquer ka image de propagande a image te o auka plateforme la o be del ka publication gen fen fen a e vidéo te on kunu ministre maka kan o dili video na bana foi were ten tuguni ni mi che ni de video do boy kaira donc balmo beki akli sigi beki jigi sigi donc vraiment an be fait ka bo vraiment kani nouvelle ou de daw ka les nouvelles elles sont très bonnes donc ni wakati changa ina courant ke ko anga ina fembe ko revendication fembe be ke ni wakati che beka da armée ka clara barala par amour pour l'armée par amour pour les autorités de la transition ni mimbi qu'on a plan wati en concentré qui dans la situation ma balmo ko imbane no ministre ka ko de banata am wati mo kon mala donc kaw fo kaw barkada abalma keni aw denga do amara sila je chercheur ka Fatmata yan batuli fo abe deme mina est-ce qu'il y a famu fantawnye avec deme minge demsenu surtout école ta période là avec un fossé bolim na avec un œuvre sociale minge vraiment ka nga fo na fo ni oro la ba akli jiki il va sama segu fane le du minta vraiment anga katkati ka bana katkati kemen yorom plakana kana danga sarasuma ambe sama segu fo ni rivalité positive de o ma batule nunu action ma avec un moro inspiré ma sama segu fane be kana katkati we on am ko be anga multimilliardaire wore do fene kana drone do fene kana hélicoptère est-ce qu'il y a femme donc vraiment folie donc a bien encourager donc vraiment vidéo en bas blanc salam alaikum merci.